Ne tɔgɔ Mamedi Djula Dramé, ne ye citoyen malien ye. Bon, k'i fo ka Mali Actu lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. An bɛna baro mun kɛ ni maliyɛnw ye, Ala ka fɛn bɔ an da mun bɛ jamana nafa. Au fait, transition jugeli, Ibrahim Boubacar Keïta binnen san 2 kɔnɔna la, a ka gɛlɛn parce que n'i y'a jateminɛ a b'i n'a fɔ an transition 2nan de la. Parce que transition fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ o ma o ye transition bandaw ye. Transition 2nan, ça c'est la transition après bandaw. N'i ko k'i ka jugement kɛ, i bɛ jugement daminɛ k'i ka hakilinata di bandaw talen ani sisan o kɔfɛ. N'i ko k'i b'i ka hakilinata di jamana ko fana la, i b'i hakilinata di domaine bɛɛ lajɛlen de kan. N'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la n'an ko an ka kuma Ala tɔgɔ la, parce que Ala tɔgɔ de ye tiɲɛ ye. Espoir nana Mali la yɔrɔ dɔw la, par exemple diplomatie yɔrɔ la an b'a ye k'a fɔ fɔlɔ ko dɔw tun bɛ kɛ, sisan o tɛ kɛ Mali la. Donc sur le plan diplomatique, on pense que le Mali est revenu dans le concert des nations. Mais diplomatie niveau là, il va y avoir quoi faire Abdoulaye Diop, aller de non. Oui. Le même Abdoulaye Diop, oui, on a Mali accord négociation ni à signature bella. Donc entre temps, qu'est-ce qui a changé? Bon, fin dɔw ye yirala maliyɛnw na o ye mun ye? O ye k'a yira k'a fɔ mɔgɔ kolon o bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔ ɲuman fana bɛ se ka kɛ mɔgɔ kolon ye. Abdoulaye Diop ta kɛra o de ye. Je pense que Abdoulaye Diop a montré que lui il est un commis de l'État. Donc wagati mun na ale bɛ mɔgɔ mun ka baara la o mana bilasira mun kan o b'o de kɛ. C'est vrai, ne yɛrɛ hakili la Abdoulaye Diop ninnu dɔw da tun man ka don Maliko la bilen tuguni. Wa n bɛ se k'a fɔ u da kun tɛ se ka don Maliko la bilen tuguni. Mun na? Parce que n'i y'a jateminɛ accord mun jouera maliyɛnw kan ka tɛmɛ accord bɛɛ lajɛlen kan, accord de défense kɔfɛ o kɛra accord d'Alger ani accord de réadmission de. O accord fila porteur kun y'ale de. Mais après a tilala ka na yɛrɛ sɔrɔ wagati kɔnɔna la, wagati min na mɔgɔ minnu b'a ɲɛfɛ olu y'a bila baara min na, a y'o baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na a y'a kɛ ten. Parce que kunun ni Mali tɔgɔ tun bɛ fɔ, mɔgɔ wɛrɛ de tun bɛ Mali tɔgɔ fɔ, mais bi Mali yɛrɛ de b'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ. Donc on pense que, en tout cas côté diplomatique, il y a eu une amélioration. Parce que accord fin kun bɛ yen n'a kun kɛlen don k'an bolo n'an sen siri, o accord ninnu bɛɛ lajɛlen caman walasi caman bɛ yen olu sɔnsɔrɔlen don, dɔw jɔra complètement, dɔw sɔnsɔrɔlen don. Mais ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la accord mun ka gɛlɛn ne ma ni accord bɛɛ lajɛlen o ye accord d'Alger. Ni solution sɔrɔla ko o bɔ sen na pepewu o de ye ne ka lafiya ye. Parce que accord d'Alger a dilanna Mali farali de kama wa a bɛ abouti ni Mali farali de. An y'a kɛ cogo o cogo u bɛ dɔɔni dɔɔni de kɔri ka bɔ a la fo ka se u sago sɔrɔli ma. Et regarde aujourd'hui a bɛ ka constitution violer parce que an y'a ye k'a fɔ kɔsa in na hakilina dɔw bɛ ka taa ko ka 26 000 ex-combattants ko intégrer. Or a fɔra an ka constitution kɔnɔna la que tous les Maliens naissent libres et égaux en droit et devoir. C'est-à-dire an bɛɛ de ye kelen ye. Wa a fɔra fana k'a fɔ ko pour que ka kɛ fonctionnaire ye, pour que ka don baara la sira dɔw de bɛ yen i bɛ tɛmɛ o sira fɛ. Marifata t'o la, favoritisme t'o la, clientélisme t'o la, siyako t'o la, diinɛko t'o la. Mais n'o bɛɛ bilala kɔfɛ ka na mɔgɔ dɔw ta alors que le besoin c'est à tous les niveaux. N b'a ye k'a fɔ ko o ye ko ye ko mun bɛ a sɛbɛntiya anw ye k'a fɔ an ye jɔrɔ mun ta ka accord sɛgɛrɛ a jɔrɔ in bɛ sen na hali bi. Mais il y a au comment il faut. Il va y avoir depuis Moussa Clé, fait mi accord be signé, m'a be intégré en Afrina, en administration na. Mais au moins pour chambre ou be claka ma faire retourner contre tout le jamana contre là. Est-ce qu'il n'est pas temps angata serrer au fait, mais risque doit passer 26 000 ex-combattants ni ou intégré déjà à 4 000 5 000 ou y jamana qui a 500 à 26 000 est-ce que maliko no aller. Non farali do o de kan ngi mango objectif inde ye ka organiser, nous organiser ka fanga sɔrɔ militairement, nous organiser ka fanga sɔrɔ politiquement, nous organiser ka fanga sɔrɔ financièrement u bɛ mun ɲini na u b'a sɔrɔ. Cam n'i y'a jateminɛ Mali problème bɛɛ parce que an bɛ ɲina an ka kɔrɔlenw kɔ. Mali ye accord dama mun signé n'a kɛra sababu ye ka tila k'an coron dingɛ kɔnɔ o de ka ca. 90 Tamaracet signera, 2006 avant ça Flamme de la Paix signera, 2006 accord d'Alger signera, 2012-2013 accord de Ouaga signera, 2015 accord d'Alger signera. On va
d'accord en accord. Mais objectif nous en blani accord nous signé là objectif est mun dongo don ou be donner samara soroga objectif là c'est-à-dire si ils étaient à un point A pour atteindre le point Z maintenant on en a 600 faut payer là donc faut tenir les torouiller pour que l'objectif soro noyer à ma moment que la partition du pays mais qu'à cela ne tienne au erreur nous nos filets nous au loup Sénat au loup Kerawa au loup Sénat mais autant Bali bi le Mali est revenu en tout cas dans le concert des nations donc diplomatie rôle là MC Kafo a bougé la donnée côté militaire équipement militaire c'est vrai il y a Diatemna il va y pour pouvoir juger c'est-à-dire un gouvernement une autorité malienne wakati de dima sinon kunu ni aéroport kelen ni tarmaki kelen sanfɛ avec ces mêmes militaires an y'a ye k'a fɔ régime mun binna a ye avion sɔrɔ ninnu ye fête kelen mun kɛ ka parade kelen mun kɛ u y'o ɲɔgɔnna de kɛ mais une année 2 années après on a compris que c'est-à-dire k'a fɔ ko fɛn ɲumanw tɛ donc an b'a bisigi k'a fɔ ninnu u y'u miiri k'a fɔ olu yɛrɛ de bolo b'a la donc u ye fɛn minnu san fɛn ɲuman don maintenant bɛɛ bɛ k'a fɔ ko l'armée monte en puissance attaque dɔw kɛra mais attaque mun tun bɛ kɛ ka caya il faut reconnaître que vraiment dɔ bɔra o attaque ninnu na donc côté armée an b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ a bougera un peu hali n'a y'a sɔrɔ derrière des gens ont été formés pour mentir pour manipuler pour tromper l'opinion parce que tuma dɔ la fɛn dɔw bɛ fɔ a ka bon hakili ma mɔgɔ minnu b'a fɔ en temps normal dans un pays sérieux o mɔgɔ ninnu kan ka minɛ de k'u datugu parce que u bɛ peuple bila erreur de la u bɛ peuple bila confiance kɔnɔna la confiance min b'a to peuple bɛ taa don ko la ko min bɛ kɛ sababu ye k'a mago sa an y'a ye k'a fɔ ni i ko ko armée ye niveau dɔ sɔrɔ a b'a to cɛsiri barika dɔ bɛ bɔ i ka cɛsiri barika la a b'a to i bɛ farinya ni man ka taa yɔrɔ min na i bɛ taa yen parce que i b'a fɔ k'a fɔ ko l'armée monte en puissance. Mais est-ce que dɔw tun man di transition ɲɛmɔgɔ dɔw fana ye wa? Non mais depuis transition nana depuis transition ka déclaration fɔlɔ Accra transition fɛn bɛ ka kɛ transition de bɛ k'a bɛɛ cautionner depuis ka déclaration fɔlɔ depuis les premières banderoles assise concertation nationale mun kɛra transition de ka mɔgɔw tun bɛ yen transition de taara fɔ Accra k'a fɔ ko le peuple voulait un régime militaire transition de ka hakilina ye nin bɛɛ olu de bɛ se ka a ban donc pour que vraiment c'est-à-dire a bɛ fɔ mun ma ko armée kan ka secret garder o fɛn ka kɛ réalité. La grande muette. Maintenant n'i y'a jateminɛ non secret défense plutôt n'i y'a jateminɛ fana i b'a ye k'a fɔ en matière d'organisation des concours i b'a ye k'a fɔ dɔɔni kɛra o fana la parce que ɲinɛ examen n'i y'a jateminɛ que ça soit c'est-à-dire examen comment dirais-je bac des fous a n'a ɲɔgɔnnaw fo kana se concours minnu organiser la fonction publique concours ni fɛn n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ seere dɔw donna la parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛlɛya ni fɛn minnu ye facilité minnu ye examen ko ni fɛn na olu facilité ninnu bɔra a la maintenant ni nin domaine saba bɔra yen an bɛ se ka domaine mun ye dɔɔni o ye k'a fɔ Bamako i mana taa siraba o siraba la i b'a ye k'a fɔ travaux fitininw bɛ ka kɛ yen n'o tɛ mon frère n'o bɔra yen a tɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ se k'a fɔ tɔ ka jɛw de maintenant ça c'est les acquis fɛn minnu ɲana transition kɔnɔ fɛn minnu fana ma ɲa o de an kun t'a dɔn k'a fɔ diɲɛlatigɛ la mun kun bɛ se ka kɛ transition kɔnɔ olu de kɛra l'affaire des logements sociaux l'affaire de la police l'affaire de la Canam et récemment l'affaire qui est dans la presse et un détournement au niveau du ministère de la sécurité donc an kun t'a miiri k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna la ko c'était possible d'entendre la corruption mais malheureusement an bɛ k'a mɛn pour mun de b'an na da la parce que n'a sɛbɛnna journaux mun y'a sɛbɛn bɛɛ b'o journaux ninnu dɔn mais l'État ne sort pas pour donner des justifications par rapport à tout ce qui est en train de se passer donc o b'a yira an na k'a fɔ c'est-à-dire transition in yɔrɔ dɔw ɲana yɔrɔ dɔw ma ɲa mais an kun espoir ba mun kun b'an na k'a fɔ ko très rapidement an bɛna an sago sɔrɔ an bɛna yɛlɛma ye wagati min kɔnɔna la
c'est-à-dire an m'o yɛlɛma ye o wagati kɔnɔna la pour le moment. Ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko i yɛrɛ ye cɛsiri caman kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ notamment France ka présidence min tun bɛ an fɛ yan nɔ i ye cɛsiri caman k'a la an bɛ don min na i ko bi France y'a ka kasaw kuru a ye Mali bila o waati kelen na Mali ni Russie ka bolo ɲɔgɔnma a fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ yalima an tɛna an yɛrɛ bɔ maître dɔ bolo ka taa an yɛrɛ don maître yɛrɛ bɔ tuguni kɔrɔ. Justement, c'est pourquoi nous on n'a pas été compris mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ u b'a fɔ ko mais an tɛ k'a faamu aw de fɔlɔla ka France ko kɛlɛ daminɛ c'est-à-dire Thiam diɲɛlatigɛ la an ye kɛlɛ kɛ tuma min na a ka gɛlɛn dɔw donna kɛlɛ la a nɔgɔyalen kɔfɛ anw ko partenariat ani diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ a ka kan na an bɛ se ka partenariat k'o n'u cɛ an n'u ka partenariat kɛ mais an ko ni fɛn bilen tasuma y'i fa faga n'i ye fɛn bilen natɔ i bɛ jɔrɔ mun de la la France pour le cas de la France ça n'a pas marché parce que France nana sans aucune base France nana sans aucune explication France nana k'a sɔrɔ an bɛ situation dɔ de kɔnɔna la donc aux situations un Français accepté un Français applaudi moi je me souviens en 2012 an tun bɛ k'a fɔ don min na ko Maliens yɛrɛ ka u yɛrɛ équipé cɛw b'an bolo minɛn dɔrɔn de t'an bolo n'an ye minɛn ni stratégie sɔrɔ an bɛ se k'an ka territoire défend mɔgɔw sɔrɔla minnu bɔra k'a fɔ ko anw ye fasodenjugu de k'an bɛ Bamakɔ yan an bɛ k'a fɔ a b'a la France kana na k'olu mun bɛ kɔrɔn fɛ olu b'a dɔn réalité mun bɛ yen mais bi Thiam o mɔgɔ kelen ninnu de bɛ ka na bi k'a fɔ ko a b'a la France ko vive la Russie an ko Russie c'est un bon partenariat m'a ni hakili voilà 2014 quand Mara a été agressé à Kidal marche mun kɛra o kɔfɛ qui a été organisé par l'INTM jeunes minnu bɔra qui ont été reçus par l'ambassadeur russe au Mali ici an b'o jeunes ninnu na u y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ olu sigilen don ka Mali ka c'est-à-dire wele de kɔnɔ ni Mali olu wele wagati o wagati olu bɛ Mali jaabi maintenant nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni a ma ɲa wulikajɔ kɛra hakilinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ autorité ni population fo ka n'a kɛ faransɛya ka kasaw kuru ne bolo n'an bɛ partenariat kura kɛ an kan ka jateminɛ de erreur jumɛn kɛra Faransi ta la donc o erreur ninnu corriger ne bolo erreur jumɛn kɛra Faransi ta la parce que n y'a f'i ye cogo min na les bases n'étaient pas claires cette fois-ci qu'est-ce qu'on pourrait demander à ni de sous ka partenariat c'est de faire passer les conditions du partenariat hali n'an ma taa n'a ye population ɲɛkɔrɔ an k'a yira an ka CNT kɔnɔna k'a fɔ ko le Mali va désormais collaborer avec les Russes pendant cette période et moyennant ça an bɛ nin de d'u ma nin wagati kɔnɔna la u bɛ nin de k'an ye. La transparence. Donc ni o dɔnna sisan ala mana kɛ ni an mago bɛ mun na o bolo n'o ɲɛnabɔra o ye ka terrorisme kɛlɛ k'a ban donc n'u u bɛ taa cogo min na ou bien n'u bɛ to yan cogo min na o dɔnnen don ka ban. Les gens vont se retrouver parce que la base est claire. C'est tout ce que nous demandons à nos autorités. Sinon, on est de là à faire. Nous allons mettre en train de mettre pour le terrorisme, on est prêt à collaborer avec eux. On est là à faire. Nous, à faire que France n'a pas de donc France a tout en défend en. On a été de tous les mouvements, depuis le mouvement anti-MNLA dirigé par du moins Malik Diallo, Abdul Malik Diallo, quand a ces mouvements debout sur les remparts, debout sur les remparts, quand a ces mouvements, on a tout compris, Wati Sera, faut qu'on a ces debout sur les remparts là. On a été les acteurs principaux de la mise en place de tous ces mouvements à Fouima Fo et Kocham. Tout ça parce que nous voulons que la souveraineté ka segin en RMA. Donc, à bo Zambolo Kati, Bolo di Polma. Moi, je pense que Halsaïka est vraiment Horonyamata. Mais, ni be kolongono. C'est-à-dire, il bochuko ibo de nini. Maintenant, il be boni, il ka boy ibo de nini. Maintenant, il bochuko il ma foi foi tola. Il ka boni sien, il ka boni kumulo, il ka boni chamancheo, il ma foi tola, il ka bodro. Ni risou se ka ke sababuye, anga boni situation qu'on a là. Ils sont les bienvenus. Mais au coup que la chuko bella, que les bases soient claires. Sinon ni nous tara fanga mena ni fanga kɔfɛ ni o y'a sɔrɔ base tɛ a ko bɛ gɛlɛya.
voilà qu'il faut ka malien bɛɛ lajɛlen fo yanni n ka bɔ kuma la k'a fɔ kuma dɔ bɛ ka munumunu Mali kɔnɔna la n'o ye question de terrorisme ye et que a bɛ ka passer entre les différentes confessions religieuses u ka jateminɛ kɛ terrorisme b'an kan sɛgɛn b'an kan kɛlɛ nana wuli Ukraine ni Russie o kɔlɔlɔ b'an kan bi Mali mago tɛ crise wɛrɛ la Maliens yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ on a frôlé le pire parce que u tun bɛ fɛ ka filaw ni dɔgɔnɔw kari ɲɔgɔn na mais Ala nana kɛ c'est vrai a gɛlɛyar'u cɛ mais faamuyali bɛ ka na dɔɔni dɔɔni siya kɛlɛ diina kɛlɛ mana far'o kan le Mali va définitivement disparaître donc Ala k'an n'o cɛ janya minnu bɛ yen n'u bɛ se kuma la maa o maa bɛɛ lajɛlen k'i impliqué nin ko in na pour que très rapidement nin discussion in ka bila poubelle la an ka ɲɛsin essentiellement l'essentiel c'est quoi c'est de permettre aux Maliens c'est-à-dire u ka tilela saba sɔrɔ l'essentiel c'est quoi c'est de permettre aux Maliens d'avoir la sécurité. L'essentiel c'est quoi? C'est de permettre au Mali de recouvrer son intégrité. L'essentiel territorial. L'essentiel c'est quoi? C'est de permettre au Mali d'amorcer enfin le développement tant attendu. Il faut que Mali appuie la média plus belle de l'info.